Filɛbaaw ani an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye mawuludu ye an bɛ dugawu kɛ sa ala k'an ka batokɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ Falaye Keyita bɛ yan su in na bamananw ko ten don bɛɛ tɛ ngɛlɛ sɔrɔ a ka woda la bi an tɛna kuma caya kosɛbɛ an ye sɔrɔ bɛɛ kɛ kuma na n'o ye wajulu ye Kalaye kana jɔ an na koyi an fana y'an fasa san ne tun bɛna an ka marise de tiɲɛ minɛ n ko san in bɛ fɛ k'anw ka na de bɔ Falaye anw dun ka na bɔ man di dɛ nka o bɛɛ la san tigɛlen mɔgɔw nana dɛ mɔgɔw nana wa an y'an bila an fila ni dɛbɛ la i ko foyi ma kɛ fana mawuludu Falaye an ka mɔgɔ minnu bɛ wajulu ni fɛnw kɛ u k'a ɲini k'a dɔn fɔlɔ u bɛ min na fɔlɔ maanifin bɛ don ko o ko la a ɲini k'a ɲɛdɔn bi juma la Elhaji Umaru Sumare ale ka kutuba n y'a lamɛn min ye kira sanumanba in a ka adamadenya a ka maa maracogo a ka so maracogo a n'a ka maanifinya kɛcogo Falaye a ɲɔgɔnna kalanso tɛ yen tiɲɛ na ni maa min bɛ nin bɛɛ dɔn ka tila k'i sigi ka dɔw ka wajulukanw lamɛn anw fɛ yan i b'i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ o kalannen parce que i tɛ se ka bɔ nin kalama anw la minnu ma kalan n'i ye Umaru Sumare ka bi kutuba ta k'a lamɛn Falaye i bɛ faamuyali min sɔrɔ i yɛrɛ ka adamadenya dilancogo i ka ga dilancogo i ka du dilancogo i ka kabila dilancogo i ni maaw kɛcogo baara kan dalakan tɛ maa min na layidu t'i la dɛ o la mawuludu ɲɛnamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ Serifu Usumani Marani Hayidara san o san ale b'a ka kalanyɔrɔ sigi stade 26 mars la o tɛ yan ye kununko baaraw ma daminɛ joona Falaye ka sababuya kɛ sanjiko ye nka sirifukɛ nalen a fana m'a bila dagirinda la dɛ sabula maaw mɛnna caman tora sanjiba in bɛɛ kɔrɔ ye a bɛɛ y'u dasi ye dɔw kɔni y'a to an n'a ɲɔgɔnnaw anw y'a to sa i b'a dɔn ko min kɛra Hayidara yɛrɛ taara anw pilasi de minɛ o parce que ko mɔgɔ kana yɛlɛ pelusu kan yɔrɔ ni mɔgɔ tɛ yɛlɛ pelusu kan o la ale sigiyɔrɔ bɛ falen anw sigiyɔrɔ ale taara o minɛ Falaye parce que anw tɛ pelusu kan pelusu n'a ye quartier tigiw de ta ye Zena u ye quartier tigiw de kɛ bolikɛlaw bɛ boli yɔrɔ min kan terrain kɛrɛfɛla ye u ye yen bɛɛ kɛ siège ye ka quartier tigiw kɛ ko mɔgɔ kana yɛlɛ gazon kan ja gazon wari ka ca ta de Falaye ko bɔlɔn mawuludu o mawuludu kɔfɛ min bɛ don gazon na o to don yɛrɛ minɛn tɔw dilanni yɛrɛ la yɛrɛ wa n'a tiɲɛni fana yanni gazon ka wuli kura ye k'o ɲinina sirifukɛ n'a ka maaw fɛ o sɔnn'o ma Falaye kalanyɔrɔ la kunun Hayidara ye kuma belebeleba saba fɔ ne ye min tɔmɔ a ka kuma na kosɛbɛ a fɔlɔ min diyara ne yɛrɛ ye kosɛbɛ n'a bɛɛ ye a ye an fa an ka cɛkɔrɔba an ka karamɔgɔ n'o ye Mohamɛdi Uld Buye a ko ka fatiya ta a ye Falaye ka fatiya ta jamanaden bɛɛ ye ka dugawu don kuluwalaw siɲɛ 11 Hayidara y'o fɔ kunun ko k'o kɛ Buye ye sabula a y'a mɛn k'a fɔ ko u binna a ka maaw kan ani degun dɔw sera a ma a ko ale yɛrɛ ka seko don ale yɛrɛ ka karamɔgɔ don ale yɛrɛ ka cɛkɔrɔba don wa u ka kuntigi fana don bi o kama a y'a ɲini kalanden bɛɛ fɛ maa tun bɛ kalanyɔrɔ la sɔrɔ kuluwalaw siɲɛ 11 k'o kalan ka tila ka fatiya kalan ka dugawu kɛ min ye an ka cɛkɔrɔba ye Hayidara y'o kɛ surɔ Falaye filanan ye min na kɔlɔsi kunu karamɔgɔ yɛrɛ tun ma jiginnen don kosɛbɛ an famana ka Hayidara ye tancogo la baara fana taabolo fɛ a ye laseli kɛ i n'a fɔ a bɛ laseli kɛ cogo min na kɔrɔlen a ko kuma fɛn filanan min bɛ ni n'o tɔmɔ a ka kuma na Falaye a ko bɛɛ ka jɛ ka Mali sɔrɔdasiw dɛmɛ o hukumu kɔnɔna na a ko k'a tɛ ka kuma Haut Conseil tɔgɔ la a tɛ ka kuma groupement spirituel mɔgɔw tɔgɔ la a tɛ ka kuma Ansar tɔgɔ la a bɛ ka kuma ale Usumani Serifu Marani Hayidara de tɔgɔ la ale ye 10,000,000 di n'i ma ɲɛ n'i ko mɔgɔw ma a ye na ninnu kɛ i yɛrɛ ka ŋaniya yira a ko wa ko sɔgɔmada in na ko 10,000,000 in
k'a bɛ di sɔrɔdasiw ma wa k'a y'a ɲini ansar fɛ k'a ɲini groupement fɛ k'a ɲini haut conseil fɛ u bɛɛ lajɛlen u ka bolofaraw kɛ maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ale Hayidara y'a ɲini u fɛ bɛɛ ka armée dɛmɛ Fala ye o ye fɛn filanan ye min diyara ne ye anw b'a dɔn ni min ye parce que n'an taara ale ka kalanyɔrɔ Fala an b'an sigi ka min kɔnɔ o ye fɔlɔ dugawu don ye o ye a bɛ faso kanuni min kɛ k'o kumaw fɔ ye a sabanan ye min ye Fala ye Hayidara bɛ kangari da o kumu kɔnɔna na kuma bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan an ye yɔrɔnin cinin t'a la su in an b'o di mɔgɔw ma u ka jɛ ka o lamɛn an b'a fɔ tradition ye an b'u fo an bɛ dugawu k'u ye ala k'u se mais anw ka dugawu fanba ye min ye ko mugu yɛrɛ de ka bila ala ka na ni don dɔ ye mugu de ka jɔ marifa kana ci an dalen b'a la dɔw bɛ na dɛ don dɔ bɛ na mɔgɔw bɛ na sunɔgɔ anw ka ala wele o de ye k'a fɔ sɔrɔdasiw ka se o tɛ dɛ ko sɔrɔdasiw yɛrɛ kana mugu ci mugu ci ka jɔ bɛɛ ka lafiya ala k'o don yira mali la ala k'o don yira mali la an balimakɛ ka kuma na ko an ka dugawu kɛ 5 colonels ye fɛn dɔ la ko ala k'u bɛn ko u kana fɔ ɲɔgɔn kɔ députéw ka ɲɛmɔgɔ ye tɔgɔ ye di Jawo Maliki Jawo a y'a ɲininka u ye conseil yɛrɛ contre don min na ni kuma dira ne ma ne y'o de f'u ye n ko min kelen fɔ ye dɛ an dara an segira a yɛrɛ ka bɛn n'aw bɛnna bɛnnen de bɛ se bɛnnen bɛ se dɛ mun na an b'o kangari d'u ye n'u ma bɛn o ye faso janfalen ye dɛ u ka bɛn u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u k'u ka kumaw bonya an bɛ dugawu k'u ye ka dugawu k'an ka sɔrɔdasiw ye minnu bɛ kungo kɔnɔ ka dugawu k'an ka sɔrɔdasiw ye polisiw ye gendarmew ye protection civile ye gardiw ye gendarmerie ye ani gendarmew bɛɛ u bɛ baara la yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ ka fɛn min ɲɛɲini dɛ ala k'a ɲɛ di u ma ala k'a ɲɛ di u ma dɛ ala k'a ɲɛ di u ma a ye dugawu kɛ ninnu ye n'u sera an bɛ lafiya ni ninnu sera an bɛ lafiya mais u ka jɛn ni Hayidara ta ye dɛ ni min ɲɛna anw b'o fɔ n'an sigara yɔrɔ min na anw t'an da den dɛ ɲininkali bɛ anw ma lahara anw b'an ka lahara jɔrɔ ka tɛmɛ yan kan o tuma na lahara i ye mun fɔ o k'a sɔrɔ i ye dɔ fɔ dɛ a ye kɛ ladiri ye faamaw a ye tilen a ye baara kɛ tiɲɛ kan tajuru sara kana ye a ka ko la a ye mɔgɔw lamɛn nka baara tɛ se ka kɛ ni kuma bɛɛ ye wulibali don dɛ ne y'a fɔ an b'u kɔfɛ u ko faso nafolo t'i dun degun jumɛn bɛ mali kan faso nafolo dunni kɔ ni min bilala yɔrɔ min na u b'o bɛɛ k'a kun fo n'a somɔgɔw gudɔrɔnw tiɲɛna ji tɛ yen fura tɛ yen dɔgɔtɔrɔso tɛ yen lakɔli tiɲɛna wari tɛ yen a bɛɛ dunna a bɛɛ dunna n'olu ko a tɛ dun minnu y'a dun k'u kana ni dɔɔnin dɔɔnin ye anw b'u fɛ o la an b'u fɛ o la dɛ kalan tɛ wa n'i ye so minɛ e yɛrɛ t'i labɛn n'i ye so minɛ so somɔgɔ bɛɛ labɛnnen don sa o a yɛrɛ ye joli dun i y'a dɔn n'olu ye so minɛ u yɛrɛ n'u janto u yɛrɛ la dɛ manjɛma na kɔni a y'a kɔlɔsi
Ani ye min da cɛw kan i taatɔ i segitɔ o bɛ da i kan dɛ a ye Mali wari kɔlɔsi a bɛɛ dunna. Ayiwa Falaye nin tun ye sirifukɛ mankan ye kunun samedi 26 mars la an b'a dɔn fana k'a fɔ min ye dugawu don ni bato kɛra Mali fan caman fɛ u ye dugawu kɛ sa min ye bangeni ye o kɛra hɛrɛ ni baden na cogo min na Ala ka denguli don fana yira an na ani dugawu kalan don n bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye basigi ni lafiya cɛfɔ ni kanbɛn ka na an ka jamana kɔnɔ Mali jamana Falaye an y'a fɔ kunun min y'an ka drone dasilen ka bi jamana ɲɛmaaw ye plainte don Cour internationale de la justice la k'a yira sa k'a fɔ ko min ye waleya min taara ka ɲɛsin anw ka drone ma mars kalo tile 31 k'a dugu jɛ avril kalo tile fɔlɔ la ko Algérie ta kɛra lawulingama ye sabula a ko min ye anw ka drone ye k'a donna a ka dugukolo kan k'a sɔrɔ a ma don a ka dugukolo kan dancɛ min bɛ anw ni Algérie cɛ Tɛnzawatɛ ni ale marabolo kɔnɔna na ko Algérie kɔni ye tugubanciya baara de kɛ nin ye daliluyaw ɲinina fɛ a ma na n'o ye kalanfa minnu bɛ yen n'olu bɛ Kurukanfuga kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la professeur Abubakari Agisa ale ko Mali kɔni ko daliluyaw caman b'a bolo yaasa a ka laɲini min ye nin diɲɛ sariya soba in ye a ka se ka sɔn a kɔrɔ a ko min ye sisan a ko kɔni bɛna bɔ fɛn fila la fɛn fɔlɔ ye min ye sariya so in yɛrɛ yalama Mali bɛ ka laɲini min kɛ a taa yɔrɔ ye wa min ye jamana fila ninnu fana ni ɲɔgɔn cɛ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ yalama o ko sera fo darawuli dɔ la min b'a to Mali bɛ t'i dama ka se nin kiiriso in na wa fɛn filanan ye min ye a la o ye k'a fɔ sa Mali yɛrɛ a yɛrɛ ka kow kɛcogo ani waleya in taara ka s'a ma cogoya min na o daliluyaw n'o y'a sɔrɔ bɛ diɲɛ seleke naani ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ sigiw n'a b'olu sɔsɔ olu bolo n'o daliluya fila kɔni bɛ Mali bolo kiiriso in a kan k'i bolo don sɛbɛn kɔnɔ ekɔli karamɔgɔ in y'a yira sa k'a fɔ ko ni dun ye Mali lajɛ ko daliluya caman b'a bolo sabula a mɛnna kuma na k'i sigi ka Algérie kɔnɔ k'a ka jaabi kɔnɔ wa fana ko min ye Algérie ma se ka na ni jaabi ye sisan sa ko min ye jɛkulu in ye Falaye u bɛ baara kɛ cogo min n'o ye sariya so in ye a bɛ sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ k'u lajɛ a yɛrɛ b'a ka sɛgɛsɛgɛli boloda ka sɔrɔ k'a fɔ sa n'a y'a sɔrɔ a sɔnna nka bi ko n'i ye ko in taa cogo lajɛ Algérikaw yɛrɛ ka bisimisi an'u ka kabini communiqué in kɛra fo ka na se sisan ma ko a ye Algérie yɛrɛ ga kamana na Algérie ni farafin jamanaw delilen don min na o ye k'a fɔ sa n'u ye nin ko ɲɔgɔnna kɛ kuma ɲɔgɔnya ka don u n'a jamana cɛ a ka fɔ ka ban Abubakari Agisa ko k'o sera ka sɔrɔ sen t'a la sabula maa tɛ Algérie bolo min bɛ se ka na kuma Mali fɛ nin waati in na nin ko in bɛ se ka ban cogo min a ko ale kɔni ɲɛ bɛ min na Mali kɔni ka sɛbɛn in wulibali don sabula farafinna an fanfɛ bolo fɛ jamana caman y'a fɔ min ye nanzarala jamanaw yɛrɛ caman ye nin sɛbɛn in fa siri ka bila ye olu ye kimɛli kɛ ka jateminɛ kɛ ka pankuru in binyɔrɔ lajɛ ani Algérie ma se k'a fɔ i ye pankuru gosi Falaye i ka dugukolo kan k'i kan ka se k'a ta kɔni ka a mɔɲɔmɔɲɔw i kan ka se ka olu sɔrɔ ko nka ko bɛɛ bɛ Mali bolo ko b'a yira k'a fɔ ko Algérie kɔni ta k'a ni tiɲɛ cɛ ka jan nka kiiritigiw ko n'olu ye min fɔ a la sa ko bɛɛ lajɛlen na sɔn o ma ale pankuru ko kelen hukumu kɔnɔna Falaye pankuru ladege dɔ sa n'o u b'a fɔ ma ko drone kamikaze sɔrɔsiw y'o ba de bɛ dasi bi Tesalitikaw fɛ yen nɛgɛ kanɲɛ 15 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 14 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 15 ma waleya in kun kɛ kun ye sa k'a bɛ degun de don Tesaliti nka min y'an ka wolomasiri tabaw ye olu kɔni da bɛ olu ye sunatu ye o la sa armée kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko fɛn o fɛn kɔni ye nin n'a mina ɲɔgɔnnaw ye olu taw dɔnnen don bi wa fɛn fɛn mana i kama bɔ susulan b'u bolo min bɛ se k'u susu k'u bɔ baara la pewu an sɔngokaw fɛ siganama 3 bamaciwalekɛbaw kɔkɔrɔdonba baara bolo sera ka da olu ka alamisa don olu kun nana an sɔngo sugu la sa ka na bɛlɛni kɛ k'a lajɛ u bɛ se ka maaw taa cogo n'u segitɔ k'olu bɛɛ lajɛlen jateminɛ dugudenw yɛrɛ nana sigaw ma sa ka tɛgɛ da u kan koyi a yira k'a fɔ ko maa minnu filɛ nin ye Falaye olu de bɛna don maaw cɛla ka lajɛliw kɛ ka jateminɛw kɛ ka sɔrɔ ka taa fɔ bamaciwalekɛbaw ye a ye na yanfɛla fɛ a ye bɔ nin fɛ ninnu bɛ nin ninnu bolo k'u y'u maa 3 bɛɛ lajɛlen minɛ ka taa n'u ye sɔrɔsiw olu ka kan kɔnɔ olu fana y'u latɛmɛ gendarmew ka bolo ka an sɔngo ale kɔnɔna na denmisɛnnin jɛkulu minnu bɛ nin waati in na n'olu bɛ fasoden ɲumanya wale la Sajoyakaw fɛ yen Bafula bɛ marabolo la alamisa tɛmɛnen n'o ye kunungo ye olu ye wulikajɔ kɛ sa Falaye ka se ka min ye u ka CESCOM ale kɔni ji tɛmɛsira min b'a la ka se ka o dilan
u ka ekɔliso fana ani ekɔliso kɛrɛfɛla ninnu fana k'olu bɛɛ lajɛlen dara wuli ka pano solaire fana k'o sigi sen kan u ka dugu kɔnɔna na u kɛlen k'u bolo fara ɲɔgɔn kan nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye min ye sa u ka dugu bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da ye cogo min sifinnakaw u yɛrɛ ka wuli ka jɔ a n'u ka bolodi o kɔnɔna na balo di kɛra bankasikaw fɛ yen ka ɲɛsin gaw ma gaw minnu bɛ degun kɔnɔna na bi bi in na waleya in a kɛra min ye kunungo septembre kalo tile 4 jalasagokaw fɛ yen baɲumankɛtɔn bɛ n'a fɔ ma ko Wells Inger Haifu ale de y'o di yaasa sa maa minnu bɛ degun kɔnɔna na olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na kuma tɛ samiya min daminɛlen filɛ nin ye balo ma mɔ fɔlɔ yanni balo ka mɔ sa malo kɔni kilo 50 min ye kilo litiri 5 ye ka taa se sukaro fana ma ale ni fɛn minnu bɛ yen n'o ye nalafɛnw ye k'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a di ni maa ninnu ma maa minnu bɛ bi ni degun bɛ olu kan kosɛbɛ jalasagokaw olu fɛ yen donbolo o fana kɛra tumutukaw fɛ yen mawuludu kɔnɔna na sa tumutukaw ka tɔn min bɛ yen n'o bɛ tumutuka minnu bɛ kɔ kan olu ka tɔn sigilen don tumutu cercle yiriwali kama sa olu bɛ baara la tumutukaw fɛ nin waati in na mawuludu hukumu kɔnɔna na min ye Mahamudu Arbi ye ale de ye tɔn in ɲɛmaa ye finikalayɔrɔ n'o ye broderi ye u y'o kɔni masini 20 o di n'o ye finikala masini 20 u y'o di o dɔgɔnin kelen fana fɛ sa muso minnu bɛ yen sa ni olu bɛ baara kɛ u ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu fana ma jibondo u y'o fana sigi sen kan sa ani maa bɛ yen sa k'o bɛ bolomayɛlɛma baara kɛ n'o ye musow ye olu fana dɛmɛ u ka baaraw la ni kalansen ye kalansen minnu ni musaka bɛɛ lajɛlen bɛ na bɔ tɔn in yɛrɛ kunna yaasa maaw bɛ se ka bolomayɛlɛma o sɔrɔ cogo min na fala ye kunungo baara belebele nun donna ɲɛbila baaraw kɛra n'o ye Mali ale kɔni bolola baarakɛlaw ka ɲɔgɔnlajɛ belebeleba min bɛ sigi n'a fɔ ma siyama a tako 5nan u y'ale kɛnɛ kurumbo karili kɛ kunungo lajɛ in kɛnɛ kan n'o ye barosigi in ye minisiri Mahamudu Dafe tun bɛ yen kunnafonidi minisiri Alhamdu Agi Iliyɛn ka taa se premier minisiri ale ka baarakɛyɔrɔ maaw ma min ye minisiri fana bɛ baara ni baaradege kunna Umusali Sɛki o fana tun bɛ a kɛnɛ kan assemblée permanente des chambres de métier n'o ye bololabaarakɛlaw ka ɲɛmaa ye mana yansa min ye lasigiden minnu bɛ AES tɔgɔ la an ka jamana kɔnɔ ninnu bɛɛ lajɛlen nana sa ka na baara in ale kurumbo karili kɛ min ye jɛrɛ in ye a kɔni kan ka kɛ décembre kalo ale kɔnɔna na Famara Berete ale ye min sɔrɔ kɛnɛ kan an ka jɛ k'o filɛ. Tan 2025 seko ni dɔnko san bololabaarakɛlaw jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ wa an ka jamana kɔnɔ sɔrɔ bosoda siraba don o siratigɛ de la bololabaarakɛlaw tɔgɔla suguba min bɛna sigi o salon international de l'artisanat du Mali siyama tako 5nan o baaraw bɛna kɛ k'a daminɛ novembre kalo tile 27 ka taa bila décembre kalo tile 7 la FEBAC kɛnɛ kan Bamako. Labɛnw sabatilen don sa mɛ an de la culture kɔnɔ an b'a fɛ ka labɛn kɛ mais en même temps ka taa biennale fana labɛn tugu a la quoi donc ɲinan ta an ye thème min traité o ye lien min bɛ culture ni artisanat yɛrɛ cɛ kosɛbɛ voilà donc an y'o fɔ baara bɛna k'o kan mais laɲinibaw san tɛmɛnenw na an delila ka boucherw yira ka boucher ne boucher fɔ kabini bigan bɛ commencer ka kan tigɛ i donna sogo bayɛlɛmali kɔnɔ donc i b'a kan tigɛ k'a boso ka sogo jeni k'a a tɔ bɛɛ bololabaara de donc an y'o yira ka tɛmɛ an ye boulanger ni pâtissier yira mais ɲinan an bɛna tintin nɛgɛ baara de kan nɛgɛ baara in bɛ kɛ sababu ye ka ko jumɛn ni ko jumɛnw kɛ voilà dɔgɔtɔrɔso hôpital minɛnw anw de b'a dilan mais ale kɛrɛfɛ métier fitinin dɔw bɛ yen olu fana bɛ jate bololabaara fɛ i n'a fɔ transport fitininw mototigiw mototaxitigiw katakatanintigiw ka ji kulunin bɛ boli ji kan ani minnu bɛ doni da u kala nin bɛɛ bɛ jate bololabaara ye an bɛna visibilité an bɛna ɲɛ kura di olu bɛɛ ma. Siyama tako 5nan in bonya ni karama talen don k'a di jamana kuntigi ma ani fo ka taa se fangabulon ɲɛma sabula jamana ɲɛmaaso janbe kosɛbɛ bololabaarakɛlaw la olu mun ka wulikajɔw ka bon kosɛbɛ sɔrɔ siraw ani jamana yɛrɛ tɔgɔ bɔli diɲɛ fantan 4 kɔnɔ siyama lancement ɲɛmaya kun bɛ an ka jamana seko ni dɔnko minisiri bolo ka fara gouvernement maa caman kan ka yira k'a fɔ nin ko in ye ko ba ye Mali gouvernement bolo gouvernement ka ko de don o de kama gouvernement b'a financer mais gouvernement ka engagement ye min ye gouvernement ye gafe dɔ dilan n'a b'a wele ko Mali kura ɲɛtasira ka bɛn san 2063 ma n'o bɛ Mali taasira ni Mali ka ɲɛta bɛɛ kofɔ a ye hakilina kumaba caman fɔ o kɔnɔ o kumaba dɔ de la bɛna waleya ɲina 5e édition in kɔnɔ
n'o ye ka Mali artisanat don ba la maliyɛnw bɛ se ka balo u ka artisanat la cogo min na Mali artisanw bɛ se ka maliyɛnw ladumuni cogo min na u bɛ se ka maliyɛnw habiller cogo min na ne hakili la o ye koba ye n'an b'a wele ko consommé local ani contenu local donc gouvernement ka hakilinaba y'o ye ni o jɔnjɔn bɛ an ka ministre des finances et de l'économie bolo u y'a baaraw boloda pour que commande ni fɛnw bɛɛ bɛ se ka sabati an ka artisanw na pour que sɔrɔ bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ donc hakilinaba de don n'a bɛna kɛ sababu ye ka na ni yelen kura ye jamana kɔnɔ donc o la an bɛ jamana kuntigi fo dan tɛ foli min na a y'o hakilina ɲuman sɔrɔ ka d'a kan a ye san in di Seko ni Dɔnko ma ale de ko san ɲinan san 2025 ko k'a kɛ artisanw ka san ye bololabaarakɛlaw ka san pour que bololabaarakɛlaw fana bɛ se ka bila don ba la cogo min na a ko Seko ni Dɔnko bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɛ sinsinbere ye Mali kura bɛ se ka waleya cogo min na. A m'aw yɛrɛ la k'a fɔ siyaman ninnu donni kɛnɛba in kan bololabaarakɛlaw kun kɛn bɛ k'u seko n'u dɔnko yira k'u ka minɛnw dilan k'a bila minisiri min tun bɛ kɛnɛ kan u taara munumunu salo kɛ yaasa ka t'u ɲɛda an ka jamana bololabaarakɛlaw ka fɛn dilannenw u ka baara cɛɲiw o mun ye minisiriw lase kosɛbɛ ni o ye baara kunfɔlɔw yiralen yanni dɔnko fɔlen cɛ febaki kɛnɛ. A finiw kɔni cɛ ka ɲi kosɛbɛ dɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka siyaman ta ko duurunan a daminɛ don ala ka o yira an na fala ye farikolo ɲɛnajɛ la kunun ko Mali ye se sɔrɔ 3-0 Comore ale ɲɛkɔrɔ diɲɛ seleke naani senandolatan bɛ n'a fɔ ma coupe du monde o ɲɛbila balontan o de tun bɛ sen na kunun Mali ka balontan taara kɛ Marɔkaw fɛ yen Berkanikaw fɛ yen farikolo ɲɛnajɛ balontan in bannen Musafa Sangare ni ale ye Samata Sɛgɛw ka cɛ dɔ ye ale ko sa ko sisan ko jate banna ko ka se don o don n'an bɛ fɛ ka taa coupe du monde na k'o dɔrɔn de bɛ yen jɔyɔrɔ sabanan ko b'an bolo groupe I la a Musafa ko ale bɛ min dɔn an ka tɔ bɛ kɛ se dɔrɔn n'an bɛ fɛ ka taa coupe du monde na k'o de ɲɔgɔn tɛ ko min baara min sera ka kɛ ka nin se in sɔrɔ tan o ɲɔgɔnna ka kɛ ntɛnɛn don denmisɛnninw u n'olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen n'u ka dege karamɔgɔ miirina min b'u la fana u ka taga Gana n'o miirina kelen ye yaasa u de se bɛ se ka segin cogo min na fala ye ale fana farikolo ɲɛnajɛ kelen in kɔnɔna na diɲɛ seleke naani fana fantaw fana fɛ coupe du monde éliminatoire a bɛ ka taa min ye kunungo Lionel Messi ale Argentine jalatigi ye ale kɔni ye k'an bɛɛ da a ka duguladenw ye fala ye sabula u ka dugukolo kan sa u kɔni tun bɛ ka jouer kunungo n hakili la k'a fɔ u ni Venezuela de tun bɛ ɲɔgɔn na wa n t'a dɔn Venezuela tɛ ko balontan min kɛra u fɛ yen kunungo alamisa k'a dugu jɛ bi juma na k'a kɛra kasi ani ɲɛji ye sabula munna min ye Lionel Messi ye ni mun y'a ka balontan laban ye u ka a fa dugukolo kan min ye maa kofɔlen ye ale yɛrɛ kɔni n'a den 3 bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen si bɛ san 38 na bi kɔrɔ o kɛra denmisɛnninw yɛrɛ nana sɔrɔ gazon sanfɛ balontan in bannen min ye Buenos Aires o balontan tɛnɛ na ni Lionel Messi a ka ndolatan 194 na o de tun ye nin ye Argentine équipe fɛ wa ni nin bɔra la sa n'u taara coupe du monde kɔnɔna Messi ale tɛna jouer tuguni sabula ale bɛna taa ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ la o la sa ko a kɔni kɛra kasi ɲɛji a y'a sɔrɔ kɔni u ye se sɔrɔ se in yɛrɛ u ɲinɛn'o kɔ sabula Messi nin tun y'a ka ndolati laban ye min ye Seleção ale fɛ fala ye Super Coupe Asimi o finali o bɛ taa kari don Umaru Konate la fala ye farikolo ɲɛnajɛ in a bɛna mɔgɔ minnu bila ɲɔgɔn na sa o ye Kulukoro ani Moti salon ko ta Kulukoro de o ta Moti fana kupu nɛgɛ b'a la tuguni sabula ale fana delila k'a ta jɔn de bɛna se sɔrɔ o ye kari don ye Umaru Konate la nin kalo in tile 7 kɛnɛ kan ye fana fala ye min ye Seko ni Dɔnko tigilamaw olu bɛna ye kɛnɛ kan Kampara parachutiste olu fana bɛna ye kɛnɛ kan donbolo caman ani bananako caman min ye colonel Mamadu Sherifu Tunkara ye a ko maaw ka bɔ ka caya yaasa ɲɛnajɛ bɛ se ka kuncɛ i n'a fɔ a daminɛna cogo min na Gawokaw fɛ yen min ye tulonkɛ min bɛ n'o b'a fɔ ko Balbiton
ale fana ye ɲɛ sɔrɔ ye Dr Suleiman Cham ale kɔni kɛra a ligi président kura ye Fala ye min ye baara ɲɛ sa Gawo u y'a yira sa ka fɔ kɔni ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye nin bolofara in ka sigi u fɛ kununko alamisa a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra u ka maison de jeunes kɔnɔna na Balbitɔni ale kɔni ye farikolo ɲɛnajɛ sa min bɛ kɛ ni raquette ye ani a ka teli kosɛbɛ n'i y'a ye i b'a fɔ ko tennis don nin kɔni y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka se Gawokaw fɛ yen fo ka taa ligi sigi a tɔgɔ la ligi kura in sa k'a ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo u bɛna n'o cɛsiri yaasa min ye farikolo ɲɛnajɛ in ye ale bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ Fala ye Prytanée militaire i b'a dɔn k'a fɔ ko ale denmisɛnnin minnu kan ka ta u tɔgɔ bɔra tɔgɔ bɔlen kamalennin dɔ ale tɔgɔ ye ko Karim Sadio Kamara o fɔlen lakalitajugu olu y'o ta ko Sadio Kamara denkɛ don funankɛnin photo t'i bolo i t'a yira maaw la o k'a ye aya an kun y'a ci ma sabula ale photo ani a fa photo n'o ye a ka cɛkɔrɔba ye o de bɛ baara kɛ EDM na nin waati in na min ye Karimu ye a fa n'o ye Sadio Kamara ye min ni minisiri ti kelen ye an kun b'a fɛ k'u ja yira maaw la nka sini n'Ala sɔnna ma an na u ja yira pour que mɔgɔw ka danfara dɔw ni ɲɔgɔn cɛ kamalennin ale de kɛra premier ye koyi a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la ɲɔgɔndan in na nka maaw kɛlen k'a ye dɔrɔn ko Karim Sadio Kamara ko nin ye minisiri den ye Fala ye o kama sa a ka cɛkɔrɔba yɛrɛ n'o bɛ baara kɛ énergie la o y'a yira sa k'a fɔ ko maaw ka ko in nkalontigiya ko ye tiɲɛ don ale kɔni tɔgɔ ye Sadio Kamara ale ye Narena ka ye a bɛ baara kɛ énergie la wa min ye a den ye n'o ye Karim Sadio Kamara ye o ye se sɔrɔ bi a ye se sɔrɔ sini Prytanée na wa olu ni Sadio Kamara olu ti ɲɔgɔn dɔn u kɔni bɛɛ ye Kamara ye nka ka fɔ k'u bɛ ɲɔgɔn dɔn u ti ɲɔgɔn dɔn Sadio ninnu ye Narakaw ye ninnu ye Sibikaw ye Narenakaw ye ninnu ye Fala ye donc sini n'Ala sɔnna ma an n'a ja yira maaw la u bɛ se k'a faamuya cogo min na nin bɛ dan sigi an ka bi su in na laseli la laseli min kɛra ma Fala ye Keyita ne yɛrɛ fɛ n'Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɛgɛ kanɲɛ 12 n'o ye midi waati ye ka kibaruya wɛrɛw d'aw ma min ni nin si tɛ kelen Ala ka su hɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka fajiri k'an garisɛgɛ si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a d'an ma Ala k'an bɛɛ lajɛlen kelen kelen wuli ka fajiri k'an garisɛgɛ